Ne tɔgɔ ye Dawuda Kamara ye, n ye mouvement Ambiko bureau exécutif national porte-parole. An nana donation de kɛ Kati les veuves militaires ani Kati démunis minnu bɛ dugu kɔnɔnaw la. An nana dɔn di olu de ma. Depuis Ambiko créera, an ka action kun ɲɛsilen don Kati ma. An ye fɛn caman kɛ Kati yan, wa an bɛ continuer tuguni ka fɛn caman kɛ parce que yɔrɔ min don a mago bɛ dɛmɛ la kojugu. Maa minnu bɛ sɔn k'u nin di jamana ma, n'olu taara ka maa t'u kɔ. No o cayara zone mina, il faut pas que ɲinaka ko zone ko. Donc c'est pour cette raison i bɛ Ambiko ka action jateminɛ. Démunis ka ca yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye mouvement Ambiko ka action ka ca yen kosɛbɛ. Donc ka tila k'u dɛmɛ balo dilen u ma, k'u dɛmɛ u ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ. Je pense que centre de formation et de production multifonctionnel Ambiko bɛ k'a jɔ Kati yan k'a bila Kati musow ka disposition na. Donc an yɛrɛ nana centre dɔ sɔrɔ yan an nimisi wasar'o la kosɛbɛ. Donc ni ɲɔgɔnna caman bɛ kɛ Kati yan a ka ca Ala fɛ ko caman bɛ nɔgɔya. Ni musow sera ka se u yɛrɛ kɔrɔ i b'a ye du bɛ lafiya. N b'aw yɛrɛ fo aw minnu ye kunnafoni dilaw ye n'aw bɛ ka ɲɛda kura di jamana in ma. Donc an b'aw fo dante foli min na k'a fɔ an bɛ to Katikaw kɛrɛfɛ ka to Mali population bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ k'a fɔ a mana gɛlɛya cogo cogo jamana in dɔrɔn de tora an ye, Mali in de tora an ye. Donc an ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara in bɛ ɲɛ cogoya min na. Ne Madame Fatimata Keita bɛɛ bɛ n wele ko Mani ye Katika an présidente. N bɛ sɔrɔsiw fo waliɲuman dɔn. Vraiment n bɛ transition fo. N ye transition fo, n b'an ka Asimi Goyita fo, cɛw cɛ, musow bɛnbakɛ. Asimi belebele n y'ale fo. N bɛ les 5 colonels n b'u bɛɛ lajɛlen fo, ka gouvernement bɛɛ lajɛlen fo. An ka Kati sɔrɔsimusow fo. Ni y'an ka Kati sɔrɔsimusow fo, k'an ka service social fo. Vraiment an ka député kelen plein kɛrɛfɛ yan. An nisɔndiyalen don. N'i ko ɲagalibagatɔ ma k'a ka tasuma faga, n'a miiri b'a faga, a daji b'a faga. Ni ɲɔgɔn wari bɛ mɔgɔ caman kun, mais bɛɛ tɛ se ka k'a kɛ fewu. Ni Ambiko sera ka taari ka nin k'anw ka fewu, ka malo d'u ma, ka tulu d'u ma, ka sukaro d'u ma, an b'a fɔ Ambiko ma nin ka nin ce, Ala k'a sara, Ala ka caman bila an ye. Mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ bɛ Ambiko ka nin na, n'i sera ka fɛn o fɛn di anw ma, i se ye fɛn fɛn ye, i yɛrɛ ni Ala cɛ la n'i y'o da anw ma, an b'o minɛ ka tila ka dɛmɛ k'o kan. Madame Yatara Aminata Samake. Ne ye muso cɛ sabagatɔw ka ɲɛmɔgɔ ye Kati kan kɔnɔna na. Wala an content n'a yɛrɛ de. U ye n dɛmɛ k'an ye, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'u sara. Ala ka caman bila a nɔ na, Ala ka garisigɛw fɔni. Ala ka ɲɛw m'u la, Ala ka sijani kɛnɛya ni labanko ɲuman, Ala k'o d'an n'u ma. O ye Saka Traoré, bɛɛ b'a fɔ ma ko Chap Chap, ne ye mouvement Ambiko coordinateur ye Kati. Ala sera k'an garijɛgɛ don dɛmɛ la ka na di Kati kan musow cɛ sabagatɔw ma n'o ye malo ni tulu ni sukaro ye. Ala y'an garijɛgɛ don o de la bi donba don in na Layilatul Kadiri don n'o ye tarata ye ka na di Kati kan muso cɛ sabagatɔw ma. K'a fɔ maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ye an bɛɛ lajɛlen ka hakili to i se kɛra 2 de o i se kɛra dɛrɛmɛ 1 de o i hakili to i sigiɲɔgɔn na Ala ma a nɔgɔya min ye. Ni 5 b'e bolo n'i ye 2 di dɔ ma la a na ko fana ma lafiya ye a na ko ma a na k'i yɛrɛ ma sini ɲɛsigi ye. An b'a fɔ maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen se dɔ Ala ye se dɔ kalifa mɔgɔ o mɔgɔ la i k'i jija i ka hinɛ i sigiɲɔgɔn na Ala ma se kalifa min na i ko min yɛrɛ. Maliyɛnw ka hinɛ fara u bolo kan fɔlɔ Mali hinɛ de tun don hinɛ de ye Mali jɔ an k'an jija o hinɛ ɲɔgɔn na Ala ka n'o tiɲɛ an bolo. Merci.